DMS-TV channel muso oniche awni yantuma ayo bismillah wa jamana ko wa kibar yaw kena ko foli anita no wan kanu magana lemme bago bela jale malikono ani maliko kan biye araba novembre kalo klita an flasamba flan muwa anduru hawa ko ka kibar no wati seli fol ko fe kuno fol baminu mabolo ko ludo ko ludo wetalike kuna fol damne la bi Europe jamana do ya la yinika États-Unis alika brakla do yere kon nga sarau ye ka sababu ke shutdown yere kon ye mimi États-Unis jamana kon nana mi wakati mina ina foko bi États-Unis gouvernement ma yere kon me shutdown la kabli octobre kalo kle folo samba flan muga anduru fuga na se bi yere kon ma shutdown yere kon ye ka ira ka foko mi États-Unis alika barakero kon ye kul kon nga baro bena jo wakati do kon nana obege wakati mina ni Ameriki Congrès mo député sénateur ni olu yere kon mabe kankele yere de la uga bijo yere la ore bege sababu ni eta yere kon notice ga dépasser do yere kon sara ina fo ma do ga kalo sara Europe jamana kon de minu me barake États-Unis alega fintigla ka usigi yoro yere kon na idara ka fo ko yere kon torle no season 1 sabla olu kon tega sigu ga sara yere soro ka sababu ge shutdown yere mimi États-Unis jamana kon nana o barakela nuni sigida barakela chama ye minu mebo Allemagne Portugais aleni Italie yere minu yere konte fintigla kaw ye ngaw kon me barake États-Unis alega fintigla kaw de ye minu sigle me ni jamana nunu yere la misali ala mécanicien bola tobilikela fukata se yoro labela yere kon malen barake chama were kon mo kon nana ni atakala je ko barakela nunu bela jelinga sara kon mebo États-Unis alega budget de la ko nga kame wakati mena na foko bi États-Unis alera kon teska warfo shirebo aga jamana kon nana ninga ni manu ni yere sara ka sababu ge shutdown yere o ya yira ka foko ga gouvernement ma yere kon tega barake sisangon oko kumne lanya ka foko Europe jamana do ya lainika o barakela nunu nga kalo sara o yere wala sa o barakela nunu fana ka se ka doni yere soro wasegu mago yere nyanai Allemagne gouvernement ma yere kon ye barakela bata an kele yere kon nga sara o duma minu me barake États-Unis alega finsigla ka usigi yoro la ina fo base aérienne Ramstein yoro la Ital jamana kon nana holuta yere kon ga gele kosobe sabula barakela ba fla nyogon yere kon masegu ga sara yere kon soro minu me barake États-Unis jamana fintigla ka ye ni olu sigi yoro benebe aviona alen ma Ital jamana kon nana wa oluga barakela ma nunu yere kon me gele bayre kon nana ni wakati la sabula masegu ga octobre temene yere kon sara usoro no kera sababu nu tega segu ga so sara demaya do yere kon tega sega balo yere kon sa ninga tanayo demaya yere la do fana be olu yere tega sega carburant yere sa wala sa obesega tuga barakero yere la chogomi yere la Angelo Zakaria ni ale ni barakela nunu yere kon ye mai hale ira ka foko ni situation yere kon ga gele wa fana kabe mo dabali yere ban sabla ko mo shi yere kon ni taro mimina sega ni barakela nunu yere kon sara ku taro nasoro États-Unis wa Italie wa walma uta yere de bina nunu sara ko mo shi kon to don koni problem kelen fana de be Portugal base de l'agence fiali ni o yoro kon beneme États-Unis fintigla ka usigi yoro de ma ko o yoro fana la ko barakela ma ke mesaba an bioro nyogon kon ni ko fana masegu ga sara fana soro ame wakati mina na foko bi Italie ale ko kanko ministry so ale ni États-Unis gouvernement ma yoro kon mega kuma ke ni ko yere la wala sa solution yere be sega soro problem ina chogo mina ngan kuma nyogon yere kon la ni ne ka foko ni shutdown yere kon bana États-Unis jamana kon nana ko États-Unis ale ga sega ga jamana kon do yere kon nga sara sabula ko lu yere kon tega sega sara ni wale mayra ka foko États-Unis politique ma ko decision do yere kon be sega nombla Europe jamana ga barakela do yere kon kan Tenetemne novembre calculeta samba flan muga anduru pare cour d'appel mogo yere kon yamara di ku kan Nicolas Sarkozy yere bla nale ko France jamana nyama korodoy do ko sabatemene kasula maison d'arrêt de la santé la Paris jamana yere kon nana ko abe san chama yere kon bo Nicolas Sarkozy yere kon jale kilono ka fo kale war yere do kon sorga bo libi jamana kon nana Kadhafi aliga fanga wakati yere kon na wala sa abisika ga campagne yere kon financer chugumi yere la kuna folnya do aleni sire do ya ira ka foko Nicolas Sarkozy kale euro wari million chama yere kon di aga kulu mogo yere kon madugo yere la mi yere Nicolas Sarkozy yere kon iba o jalaki nunu yere ma ka foko o ye politique complot yere ni ga nyese ale ma wala sa ale to yere bisiga chen chogo mi yere la DMI octobre kalo laba yere kon de la ni France critique so mawi ya maria dininga Nicolas Sarkozy yere kon da tukutele yere la dalilu kuraw jiralen ko fe critique la yere kon fe
Nicolas Sarkozy ale ka nin wale yɛrɛ kɔni bilala Faransi tariku yɛrɛ kɔni la ko sabula ko ni ɲɔgɔn fosi yɛrɛ de ma deli ka k'u ka jamana kɔnɔna na ko jamana ɲɛmaakɔrɔw yɛrɛ k'ale ka minɛ nin ko sugu ninnu yɛrɛ kɔnɔna na o yɛrɛ de kosɔn Faransi critiqueso maaw y'a latigɛ ko a bɛ se ka bila ka kɛɲɛ ni sariya dɔw ye k'a sɔrɔ k'a ka procès yɛrɛ bɛ sen na nin m'a yira k'a fɔ ko jalaki ninnu yɛrɛ kɔni ma bɔ a ka fiyewu ko nka k'a bɛ se k'a ka procès yɛrɛ tɔ kɔni kɛ liberté yɛrɛ la Faransi jamana kɔnɔna na kiiritigɛla maaw y'a yira k'a fɔ ko a minɛni man kan ka tuguni sabula ko faratiba yɛrɛ kɔni t'a la k'a fɔ k'a bɛ se ka boli ka bɔ jamana kɔnɔna na walima ka taa pression yɛrɛ kɛ seere minnu yɛrɛ kɔni sɛrila o ko in na politikiso kan yɛrɛ kɔnɔna na nin wale yɛrɛ kɔni diyara olu ye kosɛbɛ a kɛra nisɔndiyaba yɛrɛ de ye olu bolo a jɛɲɔgɔn minnu yɛrɛ kɔni bɛ minnu bɛ politiki baaraw la olu ye nin wale yɛrɛ fɔ kosɛbɛ wa u y'a yira k'a fɔ ko Sarkozy k'ale ma minɛ ka ɲɛ kosɛbɛ ko wa fana ko kiiritigɛla maaw yɛrɛ kɔni b'a ko sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen de la dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko kana na Nicolas Sarkozy yɛrɛ kɔni sujet k'a fɔ k'ale yɛrɛ de ye nin ko in nɔ ye ko san'a ka procès yɛrɛ ka ban politiki ɲɛmɔgɔ dɔ ale n'u ka fintigilakaw dɔw y'a yira k'a fɔ ko Nicolas Sarkozy k'ale nin wale yɛrɛ kɔni man ka kan sabula ko Faransi jamana ɲɛmaakɔrɔ de don ko ale ni nin wale sugu yɛrɛ kun man kan ka fewu wa u y'a yira k'a fɔ ko yurugu ale ni jamana wɛrɛ kɔni ka wari minɛli ni i ka campagne financé ko olu yɛrɛ kɔni tɛ sariya kɔnɔna na ko wa fana k'a kan ka ɲangi i n'a fɔ citoyen tɔw yɛrɛ bɛ ɲangi cogo min yɛrɛ la Faransi maa dɔw y'a yira k'a fɔ ko Nicolas Sarkozy ni fosi de tɛ nin ko in na ko Nicolas Sarkozy k'ale victime yɛrɛ de ye Nicolas Sarkozy ale kɔni bɛ to kiiritigɛlaw ka bolo yɛrɛ kɔni ka fo ka taa fɔ ko procès yɛrɛ banna don min na ko procès in fana k'a tɔ yɛrɛ de bɛ kɛ ka taa fɛ kiiritigɛlaw bɛna dalilu jɔnjɔnw ɲini nin ko in na ale ni ka seere dɔw ɲini fo ka taa se document yɛrɛ dɔw yɛrɛ ma minnu b'a yira k'a fɔ ko Nicolas Sarkozy k'ale nɔ bɛ nin ko in na walima k'a yira k'a fɔ ko Nicolas Sarkozy yɛrɛ nɔ tɛ ko in yɛrɛ la fewu u ka o analyse ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko n'a yirara k'a fɔ ko Nicolas Sarkozy k'ale nɔ bɛ ko in na k'a bɛ se ka san caman yɛrɛ kaso kɛ wa fana k'a sɛmɛ bɔ Faransi yɛrɛ politiki kow bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la sisan kɔni a libérelen don wa fana a bɛ ka seko n'a donko bɛɛ lajɛlen de kɛ k'a yira k'a fɔ k'ale nɔ tɛ nin ko in yɛrɛ la kabini Ukraine ale ni Russie ka kɛlɛ daminɛna san 2022 wagati Ukraine ale yɛrɛ kɔni y'a ɲini ka caman yɛrɛ bɔ a ka gaziw ta ni na Russie jamana kɔnɔna na ko sani Ukraine ni Russie ka kɛlɛ in yɛrɛ kɔni ka daminɛ ko Ukraine ka gazi fanba bɛɛ lajɛlen tun bɛ bɔ Russie jamana de kɔnɔna na ko nka ko bi ko kɛlɛ min bɛ Ukraine jamana kɔnɔna na ale ni politiki ko kɛlɛw fo ka taa se sanction yɛrɛ kɔni ma ko Ukraine ale ye jɛɲɔgɔn kuraw yɛrɛ ɲini a yɛrɛ la walasa k'a ka énergie ko yɛrɛ garanti kosɛbɛ énergie yɛrɛ filɛ nin k'a nafaba yɛrɛ de bɛ Ukraine jamana kɔnɔna na sabula ni gaz yɛrɛ t'u bolo a bɛ kɛ sababu ye ni chauffage t'u bolo ale ni fana ko zone dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni olu tɛna se ka courant yɛrɛ kɔni sɔrɔ wa fana k'u ka industrie baara caman yɛrɛ bɛ se ka jɔ o sababuya la o ko hukumu de la an y'a ye k'a fɔ ko Ukraine ministère ale ye laseliba yɛrɛ dɔ kɛ min yɛrɛ kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko Ukraine ale ni États-Unis k'u ye nɔ bila jɛɲɔgɔnya sɛbɛn yɛrɛ dɔw kɔnɔna wagati kuntagalajan yɛrɛ kɔnɔna na wa fana ko jɛɲɔgɔnya sɛbɛn ninnu yɛrɛ bɛ tali kɛ gaz naturel GNL yɛrɛ de kan ko États-Unis bɛna o gaz ninnu bila ka taga Ukraine jamana kɔnɔna na fo san 2050 de la GNL yɛrɛ ye gazi gɛrɛgɛrɛ de ye min yɛrɛ bɛ yɛlɛma walasa GNL yɛrɛ ye gazi gɛrɛgɛrɛ de ye min bɛ yɛlɛma ka kɛ jimafɛn yɛrɛ de ye walasa k'a ka voyage yɛrɛ kɔni nɔgɔya k'u ka nin jɛɲɔgɔnya sɛbɛn tɛ dan gazi dili dɔrɔn ma Ukraine jamana kɔnɔna na ko nka ko fɛn wɛrɛw b'a kɔnɔna na i n'a fɔ infrastructure kuraw jɔli Ukraine jamana kɔnɔna na i n'a fɔ u ka fɛn mara yɔrɔ ale ni gaziw yɛrɛ kɔni bɛ bila yɔrɔ min yɛrɛ la ale ni réseau gazier min yɛrɛ bɛ Ukraine jamana kɔnɔna na ni ka o baaraw layiriwa kosɛbɛ ko laɲiniba yɛrɛ de bɛ u ka nin jɛɲɔgɔnya sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔna minnu bɛ tali kɛ ka énergie lakana ko sabati Ukraine jamana kɔnɔna na Ukraine ale bɛ fɛ ka gazi sɔrɔ san bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ko hali n'a sɔrɔ kɛlɛ bɛ ale ni Russie jamana yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ k'u ka sanu fana dɔgɔya kosɛbɛ Russie jamana kɔnɔna na ale ni ka ni États-Unis ale ni Europe jamanaw ka jɛɲɔgɔnyaw yɛrɛ tɔ sinsin kosɛbɛ nin b'a yira k'a fɔ ko Washington ale ni Ukraine k'u ka jɛɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni ye jɛɲɔgɔnya ɲuman yɛrɛ de ye wa fana ko États-Unis ale yɛrɛ bɛ fɛ ka Ukraine dɛmɛ sanga ani wagati ni kɛlɛkɛminɛnw sɔrɔko tan fɛ ale ni énergie ko yɛrɛ fan fɛ États-Unis ale ni Russie ka tɛgɛnɔ bilalen ni sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔna u b'a yira k'a fɔ ko États-Unis ale bɛna kɛ gazi jilaba yɛrɛ de diɲɛ jamanaw kɔnɔna na wa fana ka États-Unis yɛrɛ bɛ sɔn ka Russie yɛrɛ jamana place yɛrɛ kɔni ta gazi ko tan fan fɛ sabula
a yiralen no k'a fɔ ko Russie jamana yɛrɛ de kɔni dɔɔnin no kosɛbɛ ni gazi diliw ye jamanaw kɔnɔna na. Jɛɲɔgɔnya min bɛ taa fo san 2050 la o b'a yira k'a fɔ ko Ukraine ale yɛrɛ kɔni bɛ ka a labɛn kosɛbɛ kɛlɛ ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ walasa kuranko yɛrɛ ta fanfɛ a ka se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ sɔrɔ ka gɛrɛ Europe sugu yɛrɛ la wa fana ka yira jɛma yɛrɛ la k'a fɔ ko hali ni kɛlɛ yɛrɛ kɔni b'u ka jamana kɔnɔna na k'ale yɛrɛ kɔni bɛ k'a ka siniɲɛsigi yɛrɛ kɔni ɲɛsigi ko san 2050 cɛ ko ni kow bɛɛ lajɛlen kɛra i n'a fɔ o y'a laɲini cogo min na ko Ukraine ale bɛna kɛ acteur ba yɛrɛ de ye gaziko yɛrɛ la sabula k'a bɛna kɛ acteur ye min bɛ États-Unis gaziw yɛrɛ kɔni tilan Europe jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ wa fana k'a tɛna kɛ jamana ye min yɛrɛ kɔni sirilen don jamana wɛrɛ fana yɛrɛ de la. Pologne ale ye sariya gɛlɛn dɔw yɛrɛ kɔni ta ni k'a ɲɛsin Ukraine jamana kɔnɔdenw minnu bolila ka na Pologne jamana kɔnɔna na walasa olu yɛrɛ fana bɛ se ka Pologne jamana sariya dɔw yɛrɛ kɔni bato cogo min yɛrɛ la ko kabini Ukraine ka kɛlɛ daminɛna san 2022 wagati ko Pologne ale bɛ jate jamana fɔlɔ ye minnu yɛrɛ kɔni ye Ukraine jamana kɔnɔdenw bisimila a ka jamana kɔnɔna na o jamana kɔnɔden ninnu bolila ka b'u ka jamana kɔnɔna na ka sababu kɛ mugujuguciw siranw ale ni kɛlɛw yɛrɛ kɔni ye Pologne ni ale Ukraine sigiɲɔgɔn ye ale y'a ka frontière yɛrɛ kɔni dayɛlɛ cogo min yɛrɛ la Ukraine jamana kɔnɔdenw yɛrɛ bɛ se ka na ale ka jamana kɔnɔna na cogo min na wa a ma da o fana dɔrɔn ma a ye so yɛrɛ kɔni ɲini k'a di o maa bolilen ninnu ma wa fana u bɛ furakɛ fu ka Pologne jamana kɔnɔna na wa fana ko wari fana dɔw tun bɛ to ka di o jamana kɔnɔdenw ma u ka denmisɛnninw fana tun bɛ taa kalanyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna fu yɛrɛ de la nka bi yɛlɛmaba yɛrɛ de don na o ko ninnu yɛrɛ la Pologne jamana kɔnɔna na sabula Pologne jɛti ni o y'u ka jamana parlement yɛrɛ ye ale bɔra ka sariya kuraw yɛrɛ dɔw ta minnu ka gɛlɛn kosɛbɛ o sariya ninnu bɛ tali kɛ dɛmɛ min ɲɛsilen don Ukraine jamana kɔnɔden minnu bɛ Pologne jamana kɔnɔna na o sariya ninnu b'a yira k'a fɔ ko fɔ ni Ukraine jamana kɔnɔden minnu bɛ baara kɛ Pologne jamana kɔnɔna na officiellement o kɔrɔ de ye k'a fɔ ko minnu ka baara yɛrɛ lakodɔnlen don k'olu yɛrɛ dɔrɔn de bɛ se ka Pologne dɛmɛ yɛrɛ kɔni sɔrɔ wariko ta fanfɛ o b'a yira k'a fɔ ko Ukraine jamana kɔnɔden tɔw minnu yɛrɛ bolila ka b'u ka jamana kɔnɔna na ni ka na Pologne jamana kɔnɔna na ni baara yɛrɛ t'u bolo k'olu yɛrɛ kɔni tɛna Pologne wari yɛrɛ kɔni sɔrɔ bilen wa fana k'u ka denmisɛnninw fana kan ka taga u tɔgɔw sɛbɛn Pologne kalanyɔrɔw la ko fɔlɔ la ko denbaya dɔw yɛrɛ kun b'u ka denmisɛnninw to Ukraine kalanyɔrɔw la wala u bɛ sɔrɔ ka kalan kɛ internet yɛrɛ de sanfɛ ko sisan k'u tɛna sɔn ko bɛɛ lajɛlen de ma ko nka ko denbaya minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen ko ni den lejuratɔw yɛrɛ b'o olu bolo ko dɛmɛ yɛrɛ kɔni bɛ kɛ ni k'a ɲɛsin o maa ninnu yɛrɛ ma ko hali n'a sɔrɔ n'u somɔgɔw yɛrɛ tɛ baara yɛrɛ la Pologne jamana kɔnɔ nin b'a yira k'a fɔ ko Ukraine jamana kɔnɔden minnu bolila ka taga Pologne jamana kɔnɔna na k'olu tɛna dɛmɛ caman yɛrɛ de sɔrɔ ka bɔ Pologne jamana ɲɛmaaw fɛ sabula k'u tɛna furakɛ fu Pologne jamana kɔnɔna na wa fana ko fosi yɛrɛ tɛna bɔ u ka furasɔngɔw fana la Pologne gouvernement maaw yɛrɛ kɔni bɛ fɛ Ukraine jamana kɔnɔden ninnu yɛrɛ kɔni ka wuli ka baara yɛrɛ kɛ u yɛrɛ ma u ka na siri mɔgɔ yɛrɛ kɔni na wala k'u bɛ sɔrɔ ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni sɔrɔ ka bɔ Pologne fanfɛ Pologne ka décision tali yɛrɛ kɔni bɛ fɛn caman yɛrɛ de fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔko ta fanfɛ ko ni san 3 laban yɛrɛ kɔnɔna ko Pologne ale ye dépense caman yɛrɛ de kɛ ni maa bolilen ninnu ye wa u ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ dɔw bɛ ka pression kɛ u bɛ k'a yira k'a fɔ ko Pologne k'ale yɛrɛ kɔni bɛ ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni kuntagala janya kosɛbɛ wa u ka gouvernement maaw yɛrɛ kɔni bɛ fɛ Ukraine jamana kɔnɔden ninnu yɛrɛ ka wuli ka baara kɛ walasa u ka se k'u ka impôt sara walasa u ka denmisɛnninw fana bila ka taga Pologne kalanyɔrɔw fana la ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la Pologne ale kɔni tɛna ka frontière yɛrɛ kɔni datugu walasa Ukraine jamana kɔnɔdenw ka don ko nka k'ale yɛrɛ kɔni bɛ ka sariya gɛlɛman dɔw yɛrɛ de ta ni k'a ɲɛsin Ukraine jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kan Ukraine jamana kɔnɔdenw ka fanfɛla la maa caman yɛrɛ de jɔrɔlen don sabula u y'a yira k'a fɔ ko baara yɛrɛ kɔni tɛ ka sɔrɔ ko walasa i ka se ka baara yɛrɛ sɔrɔ Pologne jamana kɔnɔna na ko fo i ka se ka Pologne kan yɛrɛ de fɔ wa fana k'i k'i adapter Pologne vie kɛcogo yɛrɛ la hadamadenya lafasali jɛkulu dɔw yɛrɛ kɔni ye nin ko in yɛrɛ jalaki sabula k'a bɛna kɛ sababu ye n'u bɛna denbaya caman yɛrɛ kɔni to yen k'a sɔrɔ mun furakɛ k'a sɔrɔ bana yɛrɛ b'u la kosɛbɛ nka u ka population maa dɔw y'a yira k'a fɔ ko nin mesure yɛrɛ kɔni ye mesure ɲumanba yɛrɛ de sabula k'a bɛna kɛ sababu ye Ukraine jamana kɔnɔ den caman yɛrɛ ka wuli ni ka baara kɛ u yɛrɛ ye k'a sɔrɔ u ma siri mɔgɔ la wa fana k'u ka dɛmɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin maa ma minnu yɛrɛ kɔni bɛ baara la ka ban ko ye ko ɲuman yɛrɛ de ye nin b'a yira k'a fɔ ko Pologne ale bɛ fɛ ka yira Ukraine jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔnɔna ko n'u bɛ fɛ ka na olu ka jamana kɔnɔna na k'u bisimila ko nka k'u yɛrɛ kɔni bɛ u ka jamana sariyaw bɛɛ lajɛlen de bato ni ne bɛ dansigi bi k'u ka kibaruyaw la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma